آية تنفلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيه تراتسوي هجرية باكلي أني كمناني أني بيناني أني سبا شهر ذو القعدة مين هجرة سان كالوتاني كلنا بيسوني ولون فلاني ميلادي نصاروكا جاتي بافلان مغاني فلا سان كالوورونا بيسوني وفنا ولون فلاني أمبي داودا بوغو مسجد الرجاء وامبو كونو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال. يخبر تعالى أنه هو الذي يسخر البرق. نهاية كونو على بوافواني مسامين كروتالندو ko san yegeru ko ale debo okolo barqa yede huwa ma yura min an-nur la min sati min qilal as-sahab. barqa ye kabanugo ibe noro minye akonu na be mene barqa ye ode san yegeru ala de masaye na yo okolo ni sambe yegeru ayelen bebo khawfa abeke siranye katama de umbe sira mogo munun be tama denya la be kungo kono nawla ni sanji yafi sanji yegeru san yegeru la ulu be sira pasha kacha chama de iba suru be yoro dola ni ji chayara ye ko ube abe degul la sima a ube kongo kono na iba soro minando bu boloye minai mina sugu minde iba soro sanji bachinya ni sanje garula dro ebe sirade onni sanji na ne be degu min surala watama abeke sanje garu mbeke tamakeliye mogo munu sigilen ulute tama denyala ni sanje garula ulu fana be tamake sanjila iba soro lu kan fana ka seneke few sanji ko bula ni sanje garula uru fana be tamake sanjila wada to qatadatu ko khawfan wa tamaa qala qatadatu khawfa lil musafiri sanji garu mbeke siranye tama dawunye ya khafu ajahu wa musaqatahu na besira santoroma ani geleya mimbe sanna na ya soro tamala wa tamaa akotama fana abeke tamake lili muqimi sigi bagaw fana ye munun be sigiri la nute tamala abeke tamake ulu fana ye yeruju barakatahu wa manfaatahu wa yatmau fi rijqillah ni sanyi garula munun te tamala nu sigulendo ulu fana be tamake sanji nka hera la ana kan nafa ani alaka garjage wa yunshi'u sahaba shigala ala de be sanje wa kabanogo fana abada ka kabanogo dila ka da ka dila ka fa jinna fo abegre dugu kolola yaqluquhu munsha'atan jadida yunshu sahaba shigala ala be kabanogo dila dilan chogo kuraye
شغالة كوري مونيا وهي لكسرة مائها شغيلة قريبة إلى الأرض كبانوغو إنجي تايالي كوسو أبي جيم بي كبانوغو إنجريا كاغري كاسورنيا دوغو كولولا قال مجاهد سحاب شغال الذي فيه الماء أكو كبانوغو من كاغري كل نيني يموني كو كبانوغو من نجيبا كونو ala debe kabanogo da kabanogo min ni jiba kono afalendo jila ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال ويسبح راد بحمده من راد فنا سامبري من بسانجين فنا كونو سامبري وفنا بي الله سبحانه الله يفو بس الله يفو آية وركونو ويسبح راد بحمده الله كو آية وركونو وإن من شيء إلا يسبح بحمده ala ko foyite danfen shite fo abebe ni Allah subhanahu wa ta'ala fo awaradu fana obe Allah subhanahu wa ta'ala fo wal malaikatu min khifatihi aw malikaw fana obe alaka alanya siranya koro malikaw fana be alaka alanya siranya koro wa yursilu sawa'iqa ala be sanjele kise ala fana bo ochi ni sanye garola aperela abe jele kise negela mado kuru ewa kaba kuru negela mado a jele kise ma abo fili fayushibu biha man yasau ala beta o bila mogo kan o beta mogo soro mogo minni ala ya latige ala ya kanu aki soro ni samperela san jele kise mimbe bo o be fili kata ala beta o lashe mogo fana ma mogo minye ala jia وهم يجادلون في الله كوتيغوتو نوبي نيغون سوسو على كاكولا وهو شديد المحال على كمن لك جله على مسمي ناك من لك جله وبقيسه دون ناتي يعني آيات جيجي سبب لا مقيسه دو يا سها دو ما سها او قيسه نيمونيه كو سبب النزول أروى ما أرواه الحافظ أبو يعلى الموصلي أن أنس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم باس رجلا مرة إلى رجل من فرعينة العرب كو آيان جيغي سبب يمونيه كو تشيدي كو آيه تشيدو دي تشين دولا كتا أرابو كفرعون دولا أرابو كفرعون دو كان نجل دو ciden ko ama yiji haw faduhu li kota ikakarasa wulenye konne ko akana qala fajahaba ilayhi ko cide intara cide nya ciminci ko tara ceyima fa qala yad'uka rasulullah sallallahu alaihi wasallam ako ceyima ko alaka ciden ba ke kiwale alaka tanu kana ka kishibaka koy kana fa qala lahu ceyin ko ma kafirin ko ma man rasulullah وما الله كيدن يجوني على يجوني أمين جهب هو أم من فدة هو أم من نهاش هو يالا على سنو دوا ube wurje دوا ube denye دوا قال فرجا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبره كيدن ساغرا كنا كيدن أي كيدن كباريا فقال يا رسول الله قد أخبرتك أنه أأتى من ذلك أكو تشيدا نافوye nkon ninche efle kam min ni kon ninche kana fa ninche kana gele oma nyofuye qala li kaja wa kaja fa qala li awa ko ayenni fo tuma min nyawule awa tiden ko cheyima irji ilayhi saniyata sagi kata masinya fulana ma فجهبا فقال لهم مثلها كيدا انتارا عربو كيما فرعون يما عربو كفرعون يما
awa ako ciden koy kana aye folo min fo ayo nyogona fo ceye ce sagina kana awa ko ciden nya fu yede ko ni ce nye kana gele kana ema ciden ko sagi katay ka wole siya sabanna ce sagira kata ka wole siya cabanayna kafirin sagira ka kuma kelendela fa bainama huwa yukallimuhu iji basallahu azza wa jalla sahabatan hiyala rasihi farada'at fawaqa'at minha sa'ighatan fajahabat biqahfi rasihi kusinya sabanna ka kafirin ni ciden ka cide ko to kuma fare la doro ko ala ye kaba nogo do bila ka yanga akun sanfe ko be min kalama kaba nogo imperela abubi mun kalama kaba nogo nya ka jele kise ke ka cen kunkolo ka asalo ko bola ka kunkolo sanfela fara ka salo ka kunkolo bola ka faga fanjala allah wa yursilu sawaiqa fayushibu bi amman yasab ko alaini ayajigi minye tawsir kalaw do ko wiye asaha do fana komi ahmad shakiri wa ma do aka tawsir kono donc do ko ni ko ayen jigi sababu yen ninde wa hum yujadiluna fillah yubake ka nyogon soso ala kola ala yesa wasa minye sanjele kise ci ama ka faga wa huwa shadidul mihal ala ye aka ala masay masamin ka min alika gele له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال له دعوة الحق تيا باتو تيا لماي على ديتاي وللي تيا لماي على ديتاي قيل توسير كلاوكو التوحيد أي لا إله إلا الله قل له دعوة الحق قل توحيد ديرو لا إله إلا الله والذين يدعون من دونه على قبطو تيالما على ديتاي توحيدي وي على ديتاي على كلمة قبطو فوي كنفر علىك والذين يدعون من دونه أباك كمون بطو كفر علىك على باك كايرا مشركو منون بفنور ولي كفر علىك مشركو منون بفنور بطو كفر علىك إباك كمين بطو كفر علىك ibake kammi wole kafara alaka atese ka inna fani foye atese ka foyi nafa ima amisaliya be komi la alako la yastajibuna lahum bi shay aw bake ka munun wole ko fara alaka bake ka munun bato ko fara alaka utese ka jabini foye abu wole ku kan minke awye abu bato ku kan minke awye utese ka jabini foye ka foye ka awye إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاءه وما هو ببالغه إباك كمين بطو إباك كمين ينافي أتسكي جابي كاكيه أمثاليا بكم مغو ni mogo min nana mi nogo bake kafara mi anana kolonjan lo dala aya jo kolon dala jurufireta ale bolo na be jibo nay aya tege fura fense kata koloima ko ji mi nogo be nela bo nkami o ji be bo yala ji mbe se ka bo kanale tege la na be miwa awa ala ko nin ji nte se ka bo kolo kono kana nindo nin tegela na be mi de kam mi no bo ayre la de e fana bake kam min bato ka faralaka ibake kam ngule min wala ka faralaka afana tese ke kam ma ko nyana bo chogo kelendela atese ka foina faye iba weleli min ka tese ki jabi atese ki ma ko nyana bo ko min ni mo min nana jokolon dala ka tegen fense kata koloma ko ji ka bo ka do atete farawla kami kelel atawsiru fulanna دوكو إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاءه وما هو ببالغه التوسير فلنا دوكو أي
ko mogo min be fen wore bato ka fara alaka ibe fen wore ka fara alaka atese ki jabi ibe min nyina fa atese ki jabi atese ka foyi na fayima a misaliya be komi ni mogo min ye jido itege la ko ibi tege iba kuruji la puro kata kada ida kono tege be se ka kuruji la ni tese ka kuruji la cogo min ni fembe to itege la de awa e fana be fen wore min wole ka fara alaka ka bato ka fara alaka atese ka foyi na fayo cogo de la atese ka foyi na fayo o cogo de la wa ma du'aul kafirina illa fi dalal kafiri ka weleli kafiri ka duwawu kafiri ka bato te foyi la ni filite aka bato te foyi la ni filite wala min be fen wore wele ka fara alaka min be fen wore bato ka fara alaka ala yi togo wele ko kafiri ala yi ke kafiri de wadi ya to kuma lawa ko ma du'aul kafirina illa fi dalal ako kafiru ka bato ani kafiru ka weleli ute foyi la ni filite ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال ألا بانك باريا أكم مسايا أنا أكبونيا كو عليك كربا دبي فمبكا ولله يسجد من في السماوات والأرض ألا كو فيمو في دام في بسانك بولون فلالا dam fe be duma kololon fulala abebe sujudi bi alay taw'an do ka sujudi bi alay u yere de jenanaye unnin jenanaye ku yere koro alay komi mu'minu ulu be sujudi bi alay nu yere nin dinwe u yere jenanaye wa kariha do fana ka sujudi be chogo ulu be sujudi bi alay ja kwa komi kafiru alaka nyamaruka ani alaka ewa alaka nyamaruka ode be boliu ka to sagola ala be ubana ube dusu kashi ube hamni ube hujunu ninya alaka nyamaruka nde ko sago sitala anu ka sujudu chogo doye munyala ko wajilaluhum bil khudu'i wal asal kafirin nono ukasuman ube yelema ka sujudu bi alay sogoma ikasuma kan kata yuromi ikasuma betay sagotala ulafe ikasuma imbe yelema ni tile yelemana ikasuma kan kata yeromi abeta e sagotala donc dans fembe ko ni be sujudi bi alay do be sujudi bi alay u yerede ninje nanay u nindi mo sujudi bi alay do ta ubake ka alaka nyamaru kambato kasoro atu sagola jako da uka alaka nyamaru kamunu be boluka قل من رب السماوات والأرض قل الله قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار قل من رب السماوات والأرض ala ko cide ma afuye jonye sankaba wolon fulatigi alay jonye dugma kolon fulatigi qulillah niye kafiru nyinin kan ninna jabu shitan bolo yere bafo ala dedo wala e yere ka jabu dimashiya kale ka fo ala dedo sankaba tige ala de dugma kolo tige ala de qul mamrafuye afa tagajitum min dunihi awliya ya law yabshi nyude mina mununte alaye la yamlukuna li anfusihim nafwa wala darra bisi nyogo munu teseka nafa mara uyereye uteseka tora mara uyereye mana uye bato fenwere de bato ka farala kawa au ye fenwere de wele ka farala kawa fe munu uteseka nafasa makanu yerema uteseka tora nyoni kabu yeroka qul mamrafuye hal yastawi al-ama wal basir yala minye finyatoye ani mugo mimba nyana be yelike nunu nya kelenyawa awa mu'mini ode ye mugo ye mimbe fenye mushriki de finyatoye mugo mimbe fenye
ani mogo min fiɲɛlen fiɲɔtɔ ani min b'a ɲana be yɛli kɛ u tɛ kelen ye dɛ a f'u ye am hal tastawi julumati wan nuru yala dibi caman dibi kuru caman ani nɔrɔ olu ye kelen ye wa ko kelenw tɛ maana mushrikiya ani limaniya ko kelenw tɛ mushrikiya ye dibi caman de oni limaniya ni tawhid tɛ kelen ye am jalu lillahi suraka abila ulu ye jɔɲɔgɔnw de fara ala kan khalaqu am jalu lillahi suraka ube yala ulu ye jɔɲɔgɔnw de do fara ala kan wa khalaqu ka khalqihi n'ulu ye minnu fara ala kan n'ulu fana ye dilali kɛ ka dali kɛ komi ala ye dali kɛ cogo min yala ulu ye jɔɲɔgɔnw de fara ala kan wa jɔɲɔgɔn minnu ye dali kɛ komi ala ye dali kɛ cogo min fatasabaha alkhalqu alayhim ni dali ɲagambira u bolo n'u taara nunu mina k'u kɛ ala ye fo bato siɲɛ kelen yala o de kɛra wa qul mahamura f'u ye allahu khaliqu kulli shay u ye fɛn minnu bato k'o fara ala kan u ma fɛn da dɛ u ma foyi da yala u ye minnu fara ala kan olu fana ye danfɛnw dɔ de da wa komi ala ye danfɛnw da cogo min olu fana ye danfɛnw dɔ de da o cogo la wa ni ala ni ulu ɲagambira u bolo n'a y'u bato anw miirila ala de do anw miirila alaw de do o de kɛra wa ala ko ciden mo a f'u ye o ma kɛ dɛ allahu khaliqu kulli shay ala de ye fɛn bɛɛ da aw ye minnu fara ala kan danfɛn si tɛ n'u ye min da ala de y'a ka danfɛn bɛɛ da wa huwa alwahidul qahhar ala de masa kelen ye ala de ka karaba bɛ bɛɛ kan ala de ka karaba bɛ bɛɛ kan donc mushrikiw be mushrikiya min na k'a fɔ n'i y'a ye anw ye ninnu fara ala kan parce que ala ye danfɛnw dɔ da ninnu fana ye danfɛnw dɔ da donc ni ala de ɲagambira n bolo aw ɲana ninnu ye ala de parce que o fana ye dali kɛ o de y'a to an y'u bato ala ko o de kɛra wa a ko o ma kɛ o ala de y'a ka danfɛn bɛɛ da aw b'a kɛ ka minnu fara ala kan u ma danfɛn kelen da janko u ni ala na ɲagambaw bolo anu jate mina komi alaw de don anu bato u ma foyi da ala de y'a ka danfɛn bɛɛ da ala de ye masa kelen ala de ye karaba masa ye donc aw ye minnu fara ala kan delela si t'aw bolo o la aw yɛrɛ de y'u bato ko fara ala kan dɔrɔn أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال ala masamin kortalen do ni aya talen fula de bala talen fula ala ye talen fula in gosi tinya anin galo talen fula do nye jila mai do nye tasumala mai u fula bella nyini e munye ka tinya nin galon talen gosi awla mana ala ya yira tinya nin galo shi ta bagawte ni tiɲɛ ni nkalon ye siɲɛ ta u kɛlɛla tiɲɛ de bɛ laban sanfɛ nkalon laban bɛ tiɲɛ bɛɛ ta de pewu sabati tɛ nkalon ye koyi tiɲɛ ni nkalon ala bɛn'u misaliya de fɔ o de y'a to nin kuranɛ ye lafiya de nin kuranɛ ye dusukun fura de ni mɔgɔ min ye nin kuranɛ n'i b'a kalan ka tawsiriw lajɛ tawsiri ɲumanw la diɲɛ fitinɛw nana cogo o cogo balawu kun bɔra cogo o cogo e ka hakili sigilen de bɛ to i ka ɲɛnamaya kɔnɔ i hakili sigilen de bɛ to i ka ɲɛnamaya kɔnɔ foyi t'i sira foyi t'i jɔrɔ i y'a dɔn jamana in kɔnɔ tiɲɛ ni nkalon ninnu bɛ kɛlɛw na nkalontigiw ɲana fo u yɛrɛ bɛ waso an de ka jama ka ca
jamana kono an be se ka jama min fara ɲɔgɔn kan jɔn be se k'o ɲɔgɔnna fara ɲɔgɔn kan an de ka jama ka ca u bɛ nin de fɔ mais n balimaw galon jama taa i ma ko la ala ko kungalo ani tiɲɛ u tɛ jɔ koyi kɛlɛbagaw tɛ dɛ siɲɛ tɛbagaw tɛ kɛlɛbagaw tɛ galon bɛ tiɲɛ bɛ se ngalon na yɔrɔ bɛɛ a kɛlɛmina de b'aw bolo o an bɛ se kɛlɛ de la o an ka jama ka ca de o an ni faamu bɛ ɲɔgɔn fɛ de o si t'a to ni galon bɛ se tiɲɛ la o si t'a to ni galon bɛ se tiɲɛ la kam min fiyati qalilat qalabati fiyatun kasira biidhnillah ala y'o yɛrɛ fɔ ala yɛrɛ y'o fɔ a ko jama fitini joli bɛ n'u sera jama wuyuwaya ba ma ni ala ka jɛ ye kam min fiyati qalilati qalabati fiyatan kasirata biidhnillah mɔgɔw bɛ sigi ka nin kuma minnu fɔ a ye kuranna kalan a ka kuranna lamɛn tafsiri kala ɲumanw bolo a hakili sigilen ka to hami kana'u faga dusukasi kana'u faga a kana sira jama si kɔrɔ jama min ye ngalon jama e yɛrɛ b'a fɔ jama min na ko olu ka jama qala allahu tɛ yan qala rasulu tɛ yan o tɛ yɔrɔ min mun bɛ yen shetani ala inna hijiba shaitani humul ghalibun ala fana ko a ko shetani ka jama sebe kuma de koy inna hijiballahi humul ghalibuna ala inna hijiba shaitan humul khasiruna inna hijiballahi humul ghalibuna bebe wo humul ghalibuna be humul muflihuna be ala ko ala ka jama kulu de sebaya be di ulu de ma ala ka jama ulu de be gagner shetani ka jama be perdire shetani ka jama ulu be perdire aya wore be min ba sabati ko ala ba ka jama de men komi inna jundana lahumul ghalibuna inna jundana lahumul ghalibuna ala ko ale ka jama ko sebaya ulu de be sheke mugo la de ala ka jama de be she mugo la koy shetani ka jama ala fote yoromi qala allah ta yoromi qala rasul ta yoromi o ye shetani ka jama de o jama te se foy la jiyan kono o jama te se mugo la koy jiyan kono koy donc ala fule abena tiɲani ngalon talen gosi awla ala ko anjala mina samaima ko ala ye ji jigi kabo kabanogo kono aba fo sanfe munna parce que kabanogo be e sanfe de ala de be ji jigi kabo kabanogo kono sanfe fasalati awdiyatun bi qadariha tuma mi ji jigi na dugu koloka ko be dugu kolo yinka ko kelenkele aka hake ye minye ayo mina jinna ko minye ko belebele bade aye ji chamanta ko min be chamance de la aya aka hake jita ko minye ko fitini de ube dinga minye dinga fitini ye dinga kelenkele ko kelenkele tuma mi ji jigna beyi ka hake tala sanji min jigna ka woyo dugu koloka dinga kelenkele be dugu koloka ko kelenkele be dugu koloka beyi ka hake ta jinna ka fatto fahatamala shaylun jabadan rabiyan tuma mi ko kelenkele fara kika hake ta jinna ji min kera koyin kono ka koyin fa ji kanka o yangara jinka kanka yangara jinka ube nyama o yangara jinka ninye tale minni ala ya gosi jila ni sanji nana ji woyora ko fara ji sanfe la abe munye ji sanfe nyama ani kanka o de be ji sanfe abena aya labanga ne abo min kalama min ye nyama min tumbe jiwoyo yi sanfe kanka min tumbe jiwoyo yi sanfe abo min kalama o bebeta fu o bebeta ko yimbe nyama yin fili kabwa yerela kanka yin fana ewa abeta ko yimbe kanka yin fana fili adobeta ewa noro ko yin ka ewa tintila adobeta noro irula adobeta da nyama unka ibebo min ko ni karama kanka min be jinka bebeta pew ji min yerebe mo na fa ode sabatilembe to ewa tiɲani ngalon bo cogo de la ni tiɲani ngalon ye kele damina
galon tigude ulude mankan kacha barigo lankolo mankan kacha barigo fajila ika kulunkulute kamyalaw ne barigo lankolo amankan kacha de ni tiyani galonye gale damina tiya tigude kam mankan galon tigude kam mankan kacha ulude be sanfe folo be nyabe ulude la be tilo be ulu kandela be mbalimaw kelen katanye bane ibubu min kalama tinya tigude be sabati mogo tumbe galonde ka abebeta ala ba be halaka ala beta na be u yere beta u ka galon beta tinya tigude be sabati ni nye jetai tasumata wa mimma yuqiduna alayhi fi an-nar ani awbe mi naba mine tasuma kono ibtigha hiliyati nabi mashiru bo ala aw matai ube nabi minawun dila ka bo ala jabadun misluhu o fana be babo tawban o fana be kankata ko mi jiye kankata chogumi misali la sanu fana niye sanu fana do ewa tasuma kono ka yele nugo do de be sanu in fana ka o be yanga sanu inka ube worije niya do fendo kono ka do tasuma la ka yele worije minye anogoye o be yanga worije in sanfe ube deye niya ayele tasuma kono anogo be yanga sanfe ne minye worije nyuma yere ube sanu nyuma yere ube dele nyuma yere o be to dugumare me nogo inde beta sanfe o fana akan nogo imbe ka sanfe ka ke kankai komi ji kanka dara jin ka chogomi niye nim fana yele akan nogo imbe ta sanfe komi ji kanka tara sanfe chogomi kazalika yadribu Allahu lihaqqa wal batil awa alayen nunun talen go sawiye chogomi de awa ala be cinya fana anin galo ala bu talen go sawiye nin chogodela famma jabadu ne minye kankam min be ji sanfe ube kankam min be sanu sanfe fa yajhabu jufa ebu bo min kalama obe tare sogo ka jaka boye pew abe bo jika ube sanu no min yangara ka ibe bo min kalama no imbe bo sanu inka wa amama yanfa'u nasa min be hada madawun nafa ji min be hada madawun nafa sanu min be hada madawun nafa warje min be hada madawun nafa fa yamkusu fil ardi o sabati lembe to dugu koloka o sabati lembe to kazalika yadribu Allahu li amsala alay nunun talen go sawiye chogomi ala be talen go sunin chogodela pour akase ka famu soro nim famu rawa awa ji woyo na na kankan mimba sanfe ni bobo min kalama de ni o kanka imbe japew abebo ji sanfe ji imbe to awa tiani ngalombo chogodela nun kelela ni galon tara sanfe na bobo min kalama galo imbe ta sogo tinya sabati lembe to sanu ni ayele ni sanu nogo tara sanfe ibobo min kalama aw yerebe nogo inta kabwa sanfe sanu min bawun nafa o beto duguma o sabati lembe to tinya ni ngalombo chogodela nu ye katafuko ye keleke galombe sanfe de ummankan kacha anka jama kacha nebubu min kalama galombe ta pew galon jama be ta pew tinya tigude sabati lembe to awa tinya anin galo ala ya talengo sinin chogodela tinya te to fenye ko imbalimo mo shikana sira galonye mo shikana sira galon jamanye qul jaa al haqq wa jahaqa al batil inna al batila kana jahuqa ana ko cide ma afuye tinya nana galon tara galo ya tafende bal naghjif bil haqqi ala al batil fayadmaghu fayjahu jahiru ala ko lebe tinya tade kafiri galonka ko tinya be galo kunkuru sembe ci po ko be bo min kalama ewa galon beta tinya sabati lembeto o ma yubudin al batilu o ma yu'idu ala ko galon amadamina atelaba ayawre ala ko fama ja badal haq illa dalal ako foite tinya ko fe ni filite aw ambe min fo mo shikana sira galon jamanye aya dusukun kala si tawhidi tigun tinya tigun ahli sunna wal jamaa aya ka dusukun kala si aka dusukun dilo alala suni tile akani ala chenye ka sira alanye kala bato abato chogo nyumana aka sigi ko makono aka na sira fonye u yere de be laba ku yere majigiya
galon de bese galon sera tinyama yoro juma ala bese ga tinya tigi jara la jarabio me yoro juma depuis gale jinya gale fo sisa galon jama sera tinya jama mami depuis jinya gale anka jama kacha au ka jama kacha nuhu ka jama ya au ka jama kacha digan kawiya au ka jama kacha ewa samrugan kawiya au ka jama kacha firauna ka jama ya me alaman nunu halaki kan nabi nyuma ka jama fitinin kisha an kacha balmu ni yere mugo shima kaba yere la ni chaya yere la ni alama i halaki yere hari munun kam mu'miniya dafalendo katime jiya mugo beka shebon yoma hunaini tumamu ukera batani fula shebon kabarawu yere la ko bi mugo teshe auna kwanka jama ka dogo jama bambolo ala ko yoma hunaini iji ajabatukum kasratukum falaw tumuni ankum min allahi shay'a ala ko hunainu do ako hunainu do au kabara au yerela ka kabaka jamala me ala ko ma foynya au mai kafiru shera au mai ya do fo au bolila o ko pede ala nana kademe sagi kanuma ala leçon de duma leçon de duma donc mbalimo jama shima wasuni jama yere ni ala mi halaki ni mogo be wasorin an kacha an bete kele kanana fitina kanana de ala kan kisi fitina ma ala ka jamana lafiya ala kan to lafiya la me mogo be wasoni ka jamai mogo wasorano ka jamai u ka mu'minenu ka lenye siranya ba awunya ala wila jara janko awu galon jama mushrikiya jama bidiya jama shaytane jama shaybanani jama obetami mais ni ati awlaw ni yaye awye hari fanga soro kasigi ko abe kuma munum bu dambe kata sunna ma no farlaw kayde ati awlaw abe uludela mais ulum min fana do ambe min fo abebe suma ko kasagu ko kasralanya de ulu farlaw kawo ulu yawu demeo aw jamando ni sunna te bonni jamana en kona te sala fana ni ala sunna ni sunna au tesala hari min bi dambe kata sunna manna yen ni sunna la maloya kan nun sunna bilade ka farau kade ala bale de la bilala ta ka sunna bilaya ala bale de la bila ka farau ka halaki ka farau ka ya ni sunna te tinya ala ba ka sunna inde fa koy wa in tatawallaw yastabdil qauma khayrakum thumma la yakuna amsalakum ala yurefu akunni ala ka dina min fuleninye ka jo ka tinyafo ka defa ka jija aka sabati ala ko na au ya kodi oma abba na oma aya kodi ne ala ka dina defalima ne ala be au fale mogo wore wuye munun teke kome au nyogo ambe sira de munun bake ka sunna bida ala kan wulu de tinya ko halaki me ka fo sunna imbe tinya ba aye wote tinya munun bake kabila munun te jonaye ambe sirande kana halaki namamina nanya toy ambe sirala kana ande labila me ko ni sunna be labila ayate labila de ni ede majona ni ede yiko dama ede be labila sunna inta labila in tatawalla wa in tatawallaw yastabdil qauma ghayrakum thumma la yakuna musalakum naw ya kodi ala ba fale mo wala munum bena ni sunna defa kan ni dina defa jamana kono uluteke komi aw nyogono awa kinyate se galona yorosi ubu yere sagade na be sagi ko aya sagi ko na ta sagu ko aw be nin jama ko min na be waso min na be kuma min o te tawhid tigisi sira o tan joro o tan sira alaysa allah bikafi abdahu wa yuqawifunaka bil ladina min dunihi ya la ala ta ka jon wasawa ubaki kaw bagabani fenye mununte ala ta ka jon wasawa an koni manca setanye dabali tanye de me an jigibe alaka an dusukun dilolembe ala de la an deme bagaye ala de mo ni deme baga kera ala yi jora yi dusukun kalasi mo stesi la koy al jama'ata ma wafaqa al haqq wa kunta wahdaka hari ni mo kele ni edebe tinyaka ede to ko jama'a koy jama fu intede abdullah ibn mas'ud yodefo ako ko jama yede nimbe na ciyama ko de to jama hari ni kelene baka
anta jama'ata walau kunta wahdaka ida ye jama'i hari ni kelendo ala ka hakimanda mambalimam jamanai kuma munun be fo kono ke wale munun be kono ala ka hada madon sagi kata alama ala ko sagi kata ciyama ala ko sagi kata limaniyama ala ka lanya sernya filu bisukun kono sino fule ka ko munun farida mogo ye nunun ke awunya ubemi nuhu ka jama bemi adigan kan ka jama bemi nko ulu ye ni nyogona de fo ko mani asadda minna quwwata adigan kan murutila ka murti fo yere ya fo dala ko jonka fanga ka giri ka tema anka ala ko yala ne ala min yawda ne ka fanga magirawye ne ala min yawda ne ka fanga magirawye ala yu ana mu halakini malika mu halakini fen woro aya ka dam fen fitini do de bilora dro finye ala yi finye do de bilora dro ko halaki adi kan fana fanga min tumbula atin nin jaman galo min be jamanan kono fanga min tumbe adi kan kawla te awla u kabwa uye u kajawye fanga bula ka tema auka ulu masalaka dina ma yoromi awde bese adi kan kaw tun kajja komi tamaro ukaja ukabbo ube si hake min soro jiyan kono aw tese ko soro uluma se cinya tugu tun ka dogo uluma se wulula aw de bese awala ka hakliman dama cinya ni ngalo a misaliya fulede cinya ni ngalo nu ye katafuke galon jama de be sanfe udure ka kuma ude be sanfe men u katanye bane ibobo min kala magalon beta jama beta cinya tugu de be sabati ala fule ko de fo abe komi ni jiwoyo nana ni kanka be ji sanfe e bobo min kalama kanka imbe ta togo mi de ni ji sabati lembe to ni mogo gun yere nafa na ide awa ko cinya ni ngalombo chogode nu ye katafuke e bobo min kalama cinya be sanfe e galombe sanfe bobo min kalama tara suko cinya de be to min be hada madon nafa galo imbe ta ajama beta alaka tani galon na ka jama jamana kono للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد بن كثير تمام ينين تعالى فلافو ako ala masamin koro talendo ako suratu bagara folo ko ayat talen fula gosi munafiqula talen do ye jiye talen do ye tasumay masaluhum kamasali alladhi astawhada an-nara falamma adaat ma hawlahu nin tale nin ye tasumay ayat talen gosi fula na gosi munafiqula jila aw ka shayib min as-samai فيه جلمات ورد وبرق نيا آيات تعلم غوشلا جيلا وهكذا ضرب للكافرين في سورة النور مثالين أحدهما أبو تشكو كلنا سورة النور كنو على تعلم فلا غوشي كافر فنالا تعلم دوي أيوا أغوشلا جيلا تعلم دوي تاسما منافقون ويجمع يعني ألاكو والذين كفروا آمالهم كالسراب سراب يده نتيله كلا يرى فين من بيت تمتمي نياكرو نيبي يورو جنة يبي سراكا سراب يوده على يوتا لين غوشي اوا كافرو فنالا دونك سورة نور كونو والسراب إنما يكون في شدة الحر سراب وبكره نتيله كلا يرى سراب بكه ودلا دونك ودياتو على يوتا لين غوشي كافرو فنالا atasumala man ni yorola aw kafirun alay talen goshula ji fanala aw ka julumati fi bahri lujui ala ko kafiri abe divide kono abe komi ni hadamade ni be baji kono baji min kaddo ni yi ire do baji kono akono dibilende chogome ako kafira fana dibilendo chogodela ni nya kafiru fana tale fulay ni ala ya goshula donc tasuma ani jila ciyani ngalon fana ala nana talen fula goshi o fana la ni sora kono ciyani ngalon adoye jiye adoye tasumay kuma famura abe komi qur'ana suratul baqara talen fula goshira munafiquma
ado ye jiye ado ye tasuma suratu nuru kono talen fula gosira kafirula ado ye jiye ado ye tasuma ni sura kono talen fula gosira tinyani ngalonna ado ye jiye ado ye tasuma nunun kera qur'ana kono aha o bunkasire hadisa don nati hadisa in kajja o hadisa in kunye munye bo talen min fulen ni nye fana an ko tinyani ngalon talen de fulen ni nye talen min do fana talen gosilen do fana don ke bawo fana la ciren ko inna masalan ma basanillahu bihi min alhuda wal ilmi ko fem misaliya alaye ne ci ni ewa kanda minye bara nyuma minye ani doni nafama minye ka masal khaish abe ko misanji asabal arda ni sanji nana kadugo kolo soro fakana minha taifatu tayyibatu tuma misanji jigina dugo kolo inka dugo kolo afando tumbe o kanyi qabilatil ma ويجيمنا فأنبتت الكلا والأصبا كثيرا أي فلن فيون أصبا بيون أي بيون فلي أني مين يبغان دون فين شاما أيو فلي وكانت منها نينيت ثم دوني من ديرا تشيدم فرما أشيراني كندا نيوما ميني أشيراني دوني نيوما ميني تشيدم كدوني فنا مينالي كدوني مينا كبارا كناي مغو تلالا وفنالا كتاتلا يروم الصبا abe komi dugukolo sanji nana folo de fuleni nye dugukolo nyuma sanji nana dugukolo nye jimina aye falen fen chama aya fale ninye foloy wa kanat minha ajdabu amsakat alma fanafa Allah biha an-nasa fasarribun wa araw wa sagaw wa jaraw dugukolo fan chogo ya fulanna tumami sanji jigina dugukolo en fando tumbe digama yorodo aye jimina tumami aye jimina mogo nana ube mi jina ubu ka seneke mi ala ubu ka bagaw mi jina ni nyedugo kolo famfula nay ayere ma faren fembo de me aye jin ko ni mina mogo yun yere na fani jiye wa asabati taifatu minha ukhra dugo kolo fan yoro sabana ala hala sabana sanji nana ka dugo kori nyoro do soro إنما هي قيان لا تمسك ما وهي غرانغا يرودي ديناتي غرانغا يرودو أتسكا جيمنا ولا تنبت كلا فلن فيهم فنتسكا بوي فذلك مثل من فقه في دين الله فنفاه الله بما باسني ونفى به فالما وعلما أوا دوغو كولو فلو وهي جونكا مثالياي kiden ko dugukolo folo mi na ye jimina ye fare fen chamambo mo ye nafa ayere nafa nae ako misali ya de mo mi na ye kiden ka kanda sira ayamina aye doni kala ayere baraka ni doni nye aye mo la kala wode be ko mi dugukolo folo ale doni kala ayere baraka ni doni nye aye mo la kala ka mo nafa ni doni nye fana wo ye dugukolo folo dugukolo fulana minye jimina ama falen fembo me mogo bena miala ubu ka bagaw miala ubu ka seneke fe miala oye doni ke baga misaliyaye doni ke baga mi qur'ana fula kunna ya durushi hadisa fula kunna ayu durushi me atu korodo atu manado atake ka barake nuye oye dugu kolo minye jimina falen femma bola me mogo bena jinta ku yere na fanayo bon nim fana qur'ana durusi minke ayi hadisa munun durusi ayire tin korodo amu famu atu manado atake ka barake nuye me mogore bena qur'ana in kala bolo beta yire na fanai mogore bena hadisa nunun tabula hadisa munun durusi lemba kunna mogore bena udu kala bolo betu yire na fanai me ufule ayire kunna alema yire na fanaya ni nyeddu ko yoro mi nyeddi dingama yoro ina ye jimina mogo bena miala dugu kono e wal fan sabana yoro sabana o yede garanga yoro ate ama jimina ewo falen fente bo o misale mogo jumaye mogo minna ma makodo nin dinala amma ko site dinala amma dina nyanyini amma do dinala wode be komi dugu kolo famminye garanga yoro ni jina na dro sanji na dro be bolale ka katemere ate se ka jimina ka yere na fate mogo nafa ni ma kun korota kata nin dina maka nyanyini o tigila mogo be o chawodela
donc cidenye abun kasiri ni hadisa fana ke kan ni aya tafsiri mana jimin jigina sanfe abese ka ke tale ka gosi doni ke bagawuma cidenye hadisa bola hadisa min be ke tale ka gosi doni ke bagawuma sanji min jigina ji e wadugo koloka bon aya nya ke tale kata cinya anin galoma ciden ka hadisa do nana ka tale fana gosi ji jiginila ka tale gosi doni ke bagawula dugu kolo faunte kelenya chogo mini sanji jigina de doni ke bawo fana te kelenya o chogo kelenya la aha lilladhina istajabu li rabbihim yukhbiru ta'ala amma ali suadai wal asqiyai ala binan kibariya mugo kunna dun ubey laban yoromi ani mugo kunna gon ubey laban yoromi ala binan kibarano ye ala ko lilladhina istajabu li rabbihim li husna ala ko mogo munu ñu tigi ala jaabi ako sara ñuman de be kuulu ye laagara mogo munu ñu ala jaabi usonna ala tama ka ala bato abato cogo ñumana ñuman de be ke ulu ye laagara min ya arjanna ye walladina lam stajibu lahu mogo munu ma ala jaabi ala yu wele kata min na uma so law anna lahum ma fil ardi jami'a wa mislahum ma'hu fengo fembe dugu kolo kan nemani nafolo ma fenye ni abbe keru taye ka ɲɔgɔnata ka faraka laftadaw bihi niya aku taye lagara kene kan nu jora ka lajaba ye nema be dugukolo kan niya aku taye lagara ka ɲɔgɔna faraka ubu yere kuma bona ye na be soro bolo ya hari na soro do bolo ala tamina ala fule kayira mogo kunnango ni mala jabi ibanna ala tama yomel khiyama don jinya kata eka jinya intede kata depi ala jinya da fo kata jinya wuli nema kera jinya kono na be keri taye lagara ka nyugona faraka ibadi alama puri ka kisi lagara la jabama mi ate soro ya te kita ya te soro ulaika lahum su'ul hisab awa ala kun nunun tigla mogode munu ma ala jabide akokoro sili jugube ulude yomal khiyama do wa ma wa hum jahannam o kan nyogon kafo nyoro ube kafo nyogon ka yoromi o ye jahannaba de o bi salmi hadu dila min fensera ukoro ka dila cinyana de dila min fensera ukoro nu daraka min ye jahannaba u ka dila cinyana de donc mogo munum ala jabi mogo kunnango u ka sagi yoronu ka nyogon kafo nyogon jahannaba tasmare do ala kan kisala kan tanga subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik آية تنفلة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما بيه تراتسوية هجرية باكلي أني كمناني أني بيناني أني سبا شهر ذو القعدة مين هجرة سانكالو تاني كلنا بيسوني ولون فلاني miladi nasaraw ka jate ba fulani mugani fula san kalo woro na bisu nye o fana wolon fulanna ambe dawda bugu masjid rajaq ambo kono a'udhu billahi minash shaitanir rajim huwa alladhi yuriikumul barqa khawfan wa tama'a wa yunshi'u sahaba shiqala يخبر تعالى أنه هو الذي يسقر البرق نهاية كنو على بوافواني مسامين كروتا لندو
ko san yegeru ko ale debo okolo barqa yede huwa ma yura min an-nur la min sati min qilal as-sahab barqa ye kabanugo ibe noro minye akonu na be mene barqa ye ode san yegeru ala de masaye na yo okolo ni sambe yegeru ayelen be bo qawfa abeke siranye katama de umbe sira mogo munun be tama denya la be kungo kono nawla ni sanji yafi sanji yegeru san yegeru la ulu be sira pasha kacha chama de iba suru be yoro dola ni ji chayara ye ko ube abe degul la sima a ube kongo kono na iba suru minando bu boloye minai mina sugu minde iba suru sanji bachinya ni sanye garula dro ebe sirade onni sanji na ne be degu min surala watama abeke sanye garu mbeke tamakeliye mogo munu sigilen ulu te tama denyala ni sanye garula ulu fana be tamake sanjila iba suru ulu kan fana ka seneke few sanji ko bula ni sanye garula ulu fana be tamake sanjila wadato qatadatu ko qawfan wa tamaa qala qatadatu qawfa lil musafiri sanjigaru mbeke siranye tama dewunye yaqafu ajahu wa musaqatahu na besira santoroma ani geleya mimbe sanna na ya soro tamala wa tamaa akotama fana abeke tamake lil muqimi sigi bagaw fana ya munum be sigiri la nute tamala abeke tamake ulu fanaye yeruju barakatahu wa manfaatahu wa yatimu fi rijqillah ni sanyi garula munun te tamala nu sugulendo ulu fanabe tamake sanji nka hera la anaka nafa ani alaka garjage wa yunshi'u sahaba shigala alade be sanje wa kabanogo fana abada ka kabanogo dila ka da ka dila ka fa jinna fo abegre dugu kolola yaqluquhu munsha'atan jadida yunshu sahaba shigala alabe kabanogo dilan chogo kuraye shigala kure munye wahiya likasrati maiha shaghilatun qaribatun ila al-ard kabanogo inji chayali koso abe jimbe kabanogo ingiriya ka gere ka surunya dugu kolola qala mujahidu sahabu shigalu alladhi fihi alma ako kabanugo min kagiri ko lanyini ye munye ko kabanugo min ni jiba kono ala debe kabanugo min ni jiba kono afalendo jila ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال ويسبح الرعد بحمده من الرعد فنا sampere min be sanji fana kono sampere o fana be ala subhanallahi fo parce que ala yo fo ayawre kono wa yusabbihu rabb bihamdihi ala ko ayawre kono wa min shay illa yusabbihu bihamdihi ala ko foite damfen shite fo abebe ni ala subhanallahi fo awaradu fana o be ala subhanallahi fo والملائكة من خيفته أو ملكه فنا وبي ألك ألنيا سرنيا كرو ملكه فنا بي ألك ألنيا سرنيا كرو ويرسل سوائغ ألا بي سانجل كيسي ألا فنا بو أوتي نسان يغرولا أبرلا أبي جل كيسي نغلا مدو كرو اوا كبا كرو نغلا مدو أجل كيسي ما أبو فيلي فيشيب بها من يشاء ala beta
o bila mogo kan o bɛ taa mogo sɔrɔ mogo min ni ala y'a latigɛ ala y'a kanu a k'i sɔrɔ ni san perela san jelekisɛ min bɛ bɔ o bɛ fili ka taa ala bɛ taa o lase mɔgɔ fana ma mɔgɔ min ye ala diya wa hum yujadiluna fillahi k'u tigiw to n'u bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ ala ka kɔ la wa huwa shadidul mihali ala ka minali ka gɛlɛn ala ye